Association Chebenkene ale ka 11e anniversaire o kɛra samedi tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2025 sabalibugukaw olu fɛ yen nɔ. Wele tun bilan bɛ an ka gɔnifɔla min ma o de ye Bayɔrɔ Sidibe fɔ ka taa se Sulemani Konate ma a n'a nɔfɛmɔgɔ caman. Kɛnɛ yɛrɛ denbaya o tun bɛ Alimami Darame ale bolo. A denbaya ni o ye marraine ye Jorobo Tanbabugu, parrain d'honneur Wɔlɔni Kali fɔ ka taa se Siyaka Bamba ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Maru Jara kɛnɛkaraba ale ye jɔnjɔn ta ni k'a di maa caman ma kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna na. Aw ni ne an ka jɛ ni ka a jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Hɛrɛ ani baden bɛ wala. O Burama Sire ye hali bi anw b'a f'a ye Cɛbɛnkɛnɛ tɔgɔ la président ko ka ci lase i ma. Burama Sire k'i cɛsiri. Maanifin i kɛ tɔgɔ sɔrɔ fɛn bɛɛ la. Mais fɛn bɛɛ lajɛlen maa ɲɛnama fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'aw la. Ibrahim karamɔgɔba ye yɔrɔ Isa Keyita i bɛ yen. Moro Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a Kolokani Moro yɔrɔ Sidibe ka kalanden don. O ye tableau dɔ dilan. Tableau in filɛ. Nin ye a ye tɛgɛ fɔ Kori Aribaw.
di amani joye ka sababu ke modu yeshi na gora adu ngina Amshinu Migodi nimla migodi regle doni tegiye medu regle tegi bai abiji na fara fara ya abamara mundenga kutina mwagani karate oga jano regle ki oga molum bana ya swari do aya kula na eso mona ala swari ari janyu no manire Abdullah ay don ko jamala oli le mara ato ba ka ka yelama ay don ko jamala Abdullah jawate
suna ne be mina kale wani ke basro ne ko non jabile krage maslo to do no ne be ando don la bona ne bulu sur fi zare ne tari la wila ite buro ke mama je ishu solo ke ga chunga shmaya ka be bela jelefu Uche ya simbo akono koroka se musrumu so ya simbo akono koroka se akabe befu ko kerengere yala ko ka present fu usman basam ko donzo muno na soma muno na ko jinatigi muno na ko ka befu ka be wala mondo koni ko di kale babsi yera ira doye ko tutigi te tufu koni ale kumodi konale kuro ke ko mo be jiga odi die ko ka foyi koni ye janjo fa ko kama bala alela ki kramo ga no e baro sirbe ka janjo fo ali ki ngore me fa ko solo ka be sefa ba mo ndi mani ya ko ko tigini fa no fa shimbe bibra solo kuna mbala kataka mbisi ko ngone fola betale ga ngone fola oni yora ngone fola confirmer kale bo fe ko alimentaire mo be kabe bafla doro ko ga bafla de meja ko ga bafla de nyama kala mo ka be fili ka bo ko fola ako bawo foli ko foi chebegele mo foli ko foi kere la mo jara kere ba nana na kere ka bishuna salango ni kere nga yesu ko kudru sabadia ka kere kudru dire rama men ne ka sogo tellement ne do ma ka jari ka ja ne rama tan bere sura bishuna adona kumula ka bi momo ala ye baro garjige ke fami o e marangle ko ka mangala kudru kere ka duzo dina ba fe be kere ka ya chekoro jagite ko de ko ka be ganzani mangala kudru kere ko ka ta ka di baro maka ko ke naji ko le de fo be baro ka plani la ni baro ale chi do be ta ka ta gira ko ka da zo ka le ko le ko papi ni de viro ma ko ko bismillah salfu to la kun fale ala mala dunia kono dunia kele boro fe yoro de fanya tandoro de juru fa yoro terige
n'o yan o tɛ wuya dɛ. Fɔdugu Dirisa k'i ka gɛrɛ su b'a la ka diya ka taa fɛ nanaw u bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan donsow yɛrɛ sisan ne bɛ ka wuli Jikɔrɔni Solo ni tun b'a bila nin yɔrɔ nin na Tubabukɛ yɛrɛ tun b'a fɛ ka jinɛ minɛ Fɔdugu Dirisa nin ye change ye ko ne ka ma don Yakɔrɔden ko k'a bɛ foli di donso den naba ma a bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo
o y'ale dɔgɔkɛ ye k'a ta lasile ka kuma la k'a ta Bayɔrɔ ka kuma la k'a ta Wɔlɔ ni Kali ka kuma la hali n'a tɛ yan k'a ta Donsoba Fure ka kuma la n'o ye Gejumaden ni Tɛnɛmaden ye Salifu Togola kabi dugu jɛra ale ni yɔrɔ tun bɛ kurusi dɔ la Fuadu Disani ni ne bɔra Bamakɔ yan ka taa Bayɔrɔ faso la ka taa ci kɛ yɔrɔ fa ye san 3 ka sɔrɔ ka na nɛgɛ siɲɛ Bayɔrɔ kɔ ka ngɔni fɔ Ala ma diya la fɛn fɛn donna a kɔ a bɛɛ bɛ mɔbili kɔnɔ fɔ Bayɔrɔ ye ni chance ye Bayɔrɔ bonya dun ka Donso bonya dun ale ye numu kamalen fɛn min b'ale bolo o ye nɛgɛ de k'a ye mobili kelen di chance ma o ye ka juru jansa ye o y'a kɔrɔkɛ jansa ye n'o ye Usumani Ba Sanogo ye o ye Fuseni jansa ye o ye Lasana jansa ye k'a di chance ma Yɔrɔya ye cɔ Musaya ye cɔ mobili min bɔra Fuseni ka denmisɛnnin dɔ de bolo u taara san mobili ma se yan fɔlɔ a kɔni donna Bamakɔ sini chance ko mobili bi d'i ma ko Bayɔrɔ b'o d'i ma mama chance k'i bɛ ko la k'i k'i cɛsiri kanja tɛ jogo don ko nin cɛ ye fila yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ k'a man di ye komi a ti nkalon tigɛ k'a y'i ka hɔrɔnya ko semaine wɛrɛ a b'i ka hɔrɔnya jansa tura la o bɛ di Bayɔrɔ ma Ala sago Donso den n'a ba sago sini bi don mobili kɔnɔ diɲɛ b'o ye n'i y'a tiɲɛ k'i kana dɔ wɛrɛ minɛ i dansɔgɔ Bamba n'i ye ntalon siri wolo sen na forotigiw b'a mankan bɛɛ kɛ ko ye fɔ ko ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don chance ani tɛ se mobili la jɛlɛ i bɛ n ta chauffeur la komi n terikɛ ye Sabaya
Amin.
Muhammad Fakishi and Nemabai. Sisan be Jabagana Jena Musopera Jenefu, Corona from Femekene, Mepera Jenefu. Kawuli Kawan Nora Sasa, Mama Benikene, Jabagana Jena Muso, and Corona from Femekene, Yepera Jene Jansani, Supakiri, Kali Bayo. I do that, she is Sasa Bayo, and you saw Supakiri now. They can go in for me to hello. What do you for? Put up a casino. Kisi mandu kan lalai kami kan ini lalai siapa yang bersalah. Bila dia orang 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 ada yang betul orang orang hari macam. Apa macam? Apa macam? Apa ini? Ale don fo de fle ba yo ko nya shu jan sani sefa wa ke me ka di ba ro ma shu Alega suara dia mana nama mereka? Oh ya jiki video ni. Almami tera mana? Oh jual mahal mana? Kela cuma suka kerja kerja halam ni. Kela mulai mana suka ayam ni? Kamari mana suka pura? Anak kerja pura, anak pura jiki kerja ya. Uyatro surasite, uyatro karibite, uyatro polisite, uyatro jandarmude. Nana jubel namiya. Ala banga di ala mapura. Ala mami dara mara. Dia ada lagi pura dunia. Kalau cemenggal lagi pura dunia, kalau malu lagi pura dunia. Ala mami dara mara, mana zone ko lagi ini lah. Alhamdulillah wa syukran baru beraka jigim puasa sa kena karawa. Iwa fa yana ko sendin na maso wa biworo sendin send bala mi plaka so sifa wa biworo. Idan so. Kawa alwami jigi. Ambe jigi no. Chora yo robi. Ate jigi for pay. Ate tanani for pay. Afore kamo keya. Ko bos paru sa telagi. Dikene kele ka pakai. Pardo ko pala kata. Oh, jigi kele le photo of the place. Sana mo ka jigi pi. Wa pi oro. Chelo. Serjina. Wa pi oro.
seliba la tiɲɛ don nka hali jugu in parce que jugu in de ka di ni jugu bɛɛ ye ni jɛɲɔgɔn b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye tiɲɛ ne tɛ sini nɔfɛ n tɛ sini nɔfɛ i ye bɛ se ka mun kɛ jigi in na pour ne ka da la n'i ye jigi fɔ dɔw la dɔrɔn a ka kɔrɔla n'a ye i n'a fɔ. alhamdulilayi wa shukran kɛnɛkarama i b'a fɔ fa yɔrɔ ɲɛna k'a ka alimami darami fara denw kan ni ala sɔnna a ma a ka alimami darami fara wolodenw kan n'a mago jɔra la waati o waati fu fara tile kan ni ala sɔnna a ma b'a ka bila la o kɔfɛ sisan n bɛ kɛnɛkarama sɔn sefa 20,000 jeliw ni adamadenw ni lɛkɔsɔ n bɛ 20,000 du bɛɛ lajɛlen ma o de ye ala sago i sago. La corona le caña ya la Wase wala bele mulu na be manga Patre wala bele mulu na be manga Wase ngwaji mama Wale ngwaji bele wala Ngwaji wala Ka magwe ka kila magwe Kana ne jigi kele jigi te kala sokono feide Ulo pa kuku fini kungale Atele kalima Nedale kala jigi kiyala Ngwande luku bla kuwa mana mana kambo Ngwande luku nende mana mana kahire Mene bemba tiang bola bola beta bola no mane
Almami dama. Donc pas n'importe quel donc on n'a pas quitté. Après matin là, fini de papa, fini de ça les gars disent la bonne marque, puis la fini de boulot. Après va fini de boulot là, il a pas, puis après il a fait que le mérite non, on va finir de boulot de beau. Almami dama. Et toi maintenant, les bêtes qui de dunia. Maman le café. Komi jara ke sigi yang komi. O khatra lo di le kono ma apna ke to malade hala. Jabul la rabi la le. O khatra lo di le ma kula ke do su ya la. O la rabi sigla te yo kono no bala. Al mami drama. La kono namno gila. Ano da kwati manyangoro ro o ma ko kai ko manyangoro watu ngai ko sanga ro ka ke kisi ro ya mani ba bari e bla bla na azari ne be se fini buru ne be se fini fu ila ne se fini buru mani na mngi na ka fini ba ta ro ka fini da teri ko la afia Ana le file ba ni masake mansa ko basi de joge ba ne ma bla ko ba me ko no do ba ako bla ko no ye ako na file ke se be kile ni to ko file buru ko ma ana file ba banta ko ji ke se no la mele be ma jengo la ko le ko na ana file ke ne be kile no mo ka file ba ba no la ko ka di bla ko no pa di mansa ma ko ifara lo ma ti la rue n'a pas gagné. Comment ça va ça va si des ça va te condamner. Allez même être là. Il va faut ça n'a bien avec ça tari. Il va faut quand on n'a avec quelqu'un. Il va faut nous faire les gars tout le monde. Et il y a du monde qui a. Agora fala tudo ça va. Quando on est pour là, ni monta, on est quand le va faire la chérie. Manda na munga. Sanguram blanco me aka la jula. Amatere kalu jula. Oh la bro, asira kita mala abosra na ma mega saragare. La bro kisi le nya yesu male. Bibila tu sa fe yala. La bro no fa tu sa va ya tu sa pa ko te ba jire. La bro ko ne be digi ko ro ko ga ya ma dire. Nangi so bibila na ibotu alimbe abi mangambe anyandira. Wa ibro fa fa bulu jaran no ibro blalle bulu jufe te bindalle bulu koro bulu tamana na agi bitulle bulu koro mo almami darame la bulu natura be la tra blalle bulu jufe tra yam bulu jarajina man sakena luma barabo ele bla bulu no bulu te bla tra wala bulu te da tra wala iya bulu te tra la sita bulu de nige sabre de me na mwe na bulu ko basita almami dama ita tigi la me mudi ya tigi te bana de la ba bi hi do yo ye la ma fela la bi ga fela ko no ma ba ga da ne ko ka ke so sama ni na kale da sama ma la kale fela so tu da ba lo mune ga te ke da ma le so ba lo ko la no se va bien almami dama la corona mulile kinya chi corona kathora la be kinya kunu ka bote trola turusa ka trola ka page la corona la nya kunu ka trola yere ka ga ko maduli afere mata na luma ni mi sena tiya ki bulla tiya ila mi se wo be tufa do ga wele ko shi ka tiya be ba na ya ma saloma Yo, when they take a mansa, young Carumida, Picaba Mansa, or only
mansa bule buluka na kuna le sigila buluka akole mansa naroma ite wuli kana benda bla nanga e wulo de ne ele joge babra gel madro bla ne bla krono ma jamfatela e jamfa la ke eri ma jamfa ale mande ndara me jamfa ma o dɔn dɔw dalen don ne alimami Darame kɔnɔ yan n y'a kanu ka sali dɔɔni min ye quoi parce que maa ɲuman man ca yiri 20 bɛ n bolo yiri 20 m'a fɔ mɔgɔ ma deli ka dɔɔni di ba yɔrɔ ma dɛ mais ne ka nin yiri 20 mɔgɔ ma deli ka m'a d'a ma hami o hami a tɛ dɛsɛ bana la garisigɛko nafoloko dawula jama n'a baara ni ala sɔnna ma n'a ye jaabi min sɔrɔ a la a b'o lakale yɔrɔ wɛrɛ la kɛnɛkaraba ko n b'o yiri 20 n bɛ taa ba yɔrɔ kala yiri 20 in na f'a ka so kɔnɔ n bɛ 20 fara a ka wari kan k'a kɛ 100 ani 20 ye o de ye ala sago a sago n'i bɛ se ka dɔɔni dɔ di kɛnɛ in kɔnɔ n'o tɛ kɛ problème dɔgɔkun tɛmɛnen a y'an da ɲɔgɔn kan ni ka taa malo tɔni 1 jigi bara a ye ne wele ka karamɔgɔ Masiri wele ka malo don mobili kɔnɔ ka taa jigi bara qui est alimami Darame minɛli min kɛ a y'ale miiri jaabi a y'a hakili jigin a karamɔgɔkɛ de la n'o ye Lakaw Sukarugate Larabi o Larabi jansa ka fara karamɔgɔ alimami kan a y'i sen da karamɔgɔ senna min na k'a y'i jansa tɔni 1 malo la tuguni k'a dɔn k'a bɛ ne wele ka karamɔgɔ Masiri wele fo k'a da ɲɔgɔn kan fo ka taa jigi bara karamɔgɔ yɔrɔ Sidibe 120 nka yan'o cɛ i ni Bone Kajolokaw ka animatɛri ne tun mana taa festival k'a fɛ yen festival bɔra a ma i ye jigi min ta sisan i ye juru min ta sisan o cɛbɛnkɛnɛ k'ale b'a fɛ k'i di cɛbɛnkɛnɛ ladege a bara yen nɔ Kajolo o cɛbɛnkɛnɛ fɛn min kɛ nin ye ko walayi k'ale ma deli k'a y'a ɲɛ nka ale bɛ festival de kɛ san o san cɛbɛnkɛnɛ ladege k'a ye kariti ba filala de don 10 000 francs kariti ko k'a d'i ma ko Sidi ko k'a kariti k'a dɔn k'i ka fɛɛrɛ kɛ ko ani ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko festival kan ka kɛ seli mana sunkalo mana tɛmɛ ko karamɔgɔ yɔrɔ ko n'i taara k'ale bɛ cɛbɛnkɛnɛ fɛnɛ la jeliw animatɛriw ka fara média mɔgɔw kan darasi 20 ko k'a d'aw ma hakili la mɔgɔ wɛrɛ tora fayida karamɔgɔ yɛrɛ sigi ko miniti 5 dɔrɔn ko n'i b'a i bɛ se k'o d'a ma a ka fayida dɔ ye kɛnɛ karamɔgɔ Darame ka barika n delila k'a f'i ye ni mɔgɔ min bɛ se fɛn na ɲani k'a kɛ maaw ye i b'a k'i yɛrɛ ye fɔlɔ hali ne ma fɛn fɔ mɔgɔ ye Darame i yɛrɛ jɔcogo b'a yira k'i ye ko dɔ k'i yɛrɛ ye fulakɛ dɔ de ye n wuli ka n jɔ Isufu Sidibe de kɔ Aminata den ni Abudulayi den ale ni Larabi jɛra saya denw fara ko Larabi tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ale b'a jansa baara wulitɔ bɛ taa tugu Larabi tɔgɔ min na k'a ye Larabi su jansa 50 € a filɛ nin ye layidu tɛ dɛ ko tura juru sɔngɔ don ko k'a di ba yɔrɔ ma Isufu Sidibe de kɔ ko ka 50 € ko k'a di ba yɔrɔ ma ko Larabi jansa don o fɛnɛ tɛmɛnen filɛlikɛla dɔ bɛ yen nɔ a ye nin 100 minɛ k'a di karamɔgɔ ma k'a ye 100 di ko k'a b'i ka bara kɔnɔ a y'a kɛ to ɲamakalaw n'aw deli waati b'an kɔ la maa baden bɛ maa min ni ko k'a bɛ fayida dɔ de an k'an jɔ waati Kane i ka sɔrɔ ok alhamdulilahi wa shukran
bena dɔɔni min di karamɔgɔkɛ ne y'a ye bɛ nafolo ɲini ka kɛnɛ dɛ bana min ka jugu ka tɛmɛ diɲɛ bana bɛɛ kan o de ye i ka kɛnɛ i man kɛnɛ cɛya bana n'a y'i sɔrɔ balimakɛ i bɛ ɲugu i yɛrɛ la bɛna yiri saba yiri fila di a yiri fɔlɔfɔlɔ o de ye tomi ni cɛya bana y'i sɔrɔ togo togo i bɛ tomi dili bɔ i b'a bɔgɔ fara ɲɔgɔn na i b'a tigɛ tigɛ i bɛ lemurukumuni da tigɛ ka ji bisi ka bɔ a la k'a ko ka jɛ k'a ni tomi dili tobi k'a mɔ kosɛbɛ kana balabala dɛ i bɛ kɔgɔfin k'a la i b'a ta 4 verres ji ten matin midi et soir ni ala sɔnna ma ni ye nin kɛ ni muso kelen b'i bolo a yɛrɛ b'a fɛ k'i ka filanan fara kan sini so tɛ se ka taa so in na o so tɛ se ka taa so in na so maa min bɛ so entretien kɛ o bɛ segin ni so ye ka taa bila ale ma sini sɔgɔma o bɛ so la si fana yen nɔ ko ala sago i sago donc hakili la kuma banna aw bɛ i da sɔrɔ kare aw da sɔrɔ ko bila k'a bɛ taa mɛ ale ka kuma la hakili jina i ye fa yɔrɔ o ba bɛ yen ale tɛ se ka taa ka ba to donc ba k'ale b'i jɔ furu kala wuyu a bɛ sɔrɔ ka taa n bɛ segin burukina kuma kan mɔgɔ tamba anw fɛ so banba musoman cɛman jinɛko tɛ kabako ye suya tɛ kabako ye e m'a ye ne tɛ i bɛ sukusu kɛ mɛ sen kan i ma mama bɛ dɔn kɛ ten o cogo la wa ni nɔgɔ na an b'i tu a bɛ k'i bɔ o bɛ taa yen e la fɔlɔ i diyara n ye. karamɔgɔ aw bɛ hakɛto aw bɛ 5 minutes d'a ma safinɛ min b'a bolo a b'o di maaw ma o kana k'aw ma o bɛ basi. ok a y'a kɛ ko wari ma ɲi tɛgɛ kɔnɔ karamɔgɔ yɛrɛ siri bɛ Mama tamba barigara urugila maganga tamba fo sebedo ko mama tamba barigara bajila de lo mama namuyara sebedo ko mama tamba barigara mama tamba Kotam Hovanara Malam lagi po kone naju mama e severo kone berita feremo Vidini wale po kone naju mama e severo kone berita feremo Oyera rameri po kone naju mama e severo kone berita feremo Mama re guardano mama re cara cara mama tamba bariga Ay mania Mama mania
Sebera mama tamba bari. Yuruburi amana moga jebe gele gra dia de. Yuruburi ra ke wada go. Hey mama tamba. Ah, yuruburi. Ana dona mo ya di Afrika kene turu mo wala ta. Kene turu mo kana. Ah, yuruburi. Di mo na si na be ya ko la kene turu mo wala ta. Yani baru damne mi fuli ke ne fire la folo no ye bayo umani tejanya ne demiseni so singadile adi kula don jama mene ni kene kan yo ni ko ba ko ne mo ke di bayo ye mo ke te dem fire ye yidu Iba fo bayro ye ka yere dene jole ba nyefa ti demi yere do o jena tiga ko ko cha ne kala mo be si ko fo ka kile ko fo no e mama tamba international ye Baron international Iga fo bayro ye ko ne de jolo bo sita ye ne de fanta sangare ye jina maliki sangare de ka bolle fara Wati min bayro ne ba ka goni fo ka ma tara sunani ne ke ne fa su ko yala o ya so ne be sangi kononto ka joni kena inga ya joni sababu karamo sababu mama tamba international ka ko Côte d'Ivoire angere joro bi de ayen kala ayen sancha mambo moga yere tene do maliya ye kasoro ne wulula yandi ngara mogo de kala mbai tonto kene ida fo bayro ye ko ala ka juru fo ne ko kase ko inna sabula nyato akwe kara mogo de fasada la suno ne shima saka fasada e kolonde Sawa ye juru fo ne fa ngokolo aya fa kusokolo aya fa suku na ku aya fa klebina ni ku no jine maliki sangare ka bolle fara koni wala ki fa so yiri ni sanfe ni masala yela la isiga jugoro die ki ye koni musole ndese ka keche Ika fone faye kunya jansa Ngara moga fasala Mama tamba jansa Tamabugu kalande beto gola Tamabugu farafila ni farajela beto gola Konye bayo jansa babina ni Tara yi mo tamba fanya Mais ça vous regardez pour la kajira Kamo boss bien Da kunya famba fe kamo rewe aketo Akofo